baara bila boloda wa daminɛna sɔgɔmada nin na an yɛrɛ solila ka bɔ ka yala yala an ka baaradaw la k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ an ye wele min bila ni baarakɛlaw y'an jaabi vraiment an ka jateminɛw la an nisɔndiyalen don kojugu sabula k'a daminɛ bankuw la ka taa se microfinance ma n'o ye banque misɛnninw ye taji feere yɔrɔw assurancew bɛɛ lajɛlen ye mot d'ordre suivi donc vraiment an nisɔndiyalen don an fari fonilen don sigikafɔ kɔni an ka da ma deli ka tugu parce que an y'o de fɔ an ka kumaw bɛɛ la an ka laɲini fɔlɔfɔlɔ ye o de ye sigikafɔ ye bɛn ka sɔrɔ ko la ka sɔrɔ a ma kɛ ni baasi ye n'i y'a ye an sera nin niveau la sigikafɔntanya tɛ dɛ kabini mars kalo tile 7 an bɛ sigikafɔ la fo ka na se bi ma ɲɛma sɔrɔ ko la mais halisa an ka dayɛlɛlen don an bɛ yɔrɔ min na ko sisan n'u y'an wele k'an ka na an ka sigi pour que solution ka sɔrɔ an pɛrɛlen don ka taa donc a b'o niveau de la sisan wulikajɔ kɔni o b'a nɔ la an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an fari tɛ faga parce que an bɛ ka wulikajɔ kɛ kun min na yɛrɛ ɲini de don ni bin kɛr'i kan i b'i yɛrɛ ɲini parce que i ka baara kɔnɔ baara kɛcogo ɲuman kɔnɔ n'i donna kaso la o tɛ na ni hakilisigi ye o de la an fari tɛ se ka faga fiyewu wa an b'a ɲini an ka militanw bɛɛ fɛ u bɛ ka mot d'ordre nin suivi cogoya min na u ka continuer k'a suit ten fo n'u y'an ka wele sɔrɔ k'a fɔ ko bɛn kɛra ko la an b'an ka militanw fo k'u barikada halisa u ka dɔ fara cɛsiri kan bon laɲini kumabaw an y'an da don a la ka tɛmɛ mais bibi in na an bɛ niveau min na ni olu ma bouger o de ye an balima minnu minɛnen don Ecobank la halisa u bɛ kaso la u ma bila o dun y'an ka laɲini belebeleba dɔ ye parce que an y'a jate k'a fɔ u minɛna kun mun na n'o ye mɔgɔ ta kaso la o kɔrɔ ko sini an bɛɛ lajɛlen bɛ se k'an yɛrɛ sɔrɔ kaso la donc o de la i b'a ye an ka militants yɛrɛ motivelen don parce que kɛlɛ min don yɛrɛɲini kɛlɛ don i bɛ taa baarayɔrɔ la de i hakili latigɛlen k'i ka baara kɛ ka segin ka na baarayɔrɔ sariyaw b'a fɔ cogo min na i b'o de kɛ mais n'i y'o kɛ n'i taara don kaso la a tiɲɛ yɛrɛ la a ma nɔgɔn tuguni donc o y'an ka laɲini fɔlɔ ye ɲɛma sɔrɔla hali bi filanan an ka baarakɛla minnu bɛ i bɛ fari min na n'u gɛnna kabini san 1 ni dɔɔni mɔgɔ 158 halisa olu fana b'u cogoya la ɲɛma sɔrɔ a la fɛrɛ bɛn an ko k'o ka agrément minɛ o ma kɛ halisa o n'a ɲɔgɔnna Karim Jalo Star Oil a gɛnna halisa a ma segin donc nin n'a ɲɔgɔnna point gɛlɛmanw de bɛ yen minnu ni halisa an ma ɲɛ sɔrɔ a la o dun ye point ye n'olu ma ɲɛ sɔrɔ a ka gɛlɛn mouvement in ka wuli o de la an b'a ɲini an ka militants fɛ u ka dɔ fara cɛsiri kan u fari kana faga dɛ parce que a turu bɛ karisa la bi sini i yɛrɛ ka turu bɛ se ka na donc vraiment an kɔni bɛ wele bila halisa ka yira k'a fɔ an ka dayɛlɛlen don sigikafɔ la pour que ɲɛ ka sɔrɔ a la dɔ ka bɔ maliyɛnw ka degun na